Mama ni sɔgɔma. Nse Orozi. Somɔgɔw. Nse. Ala ka tile hɛrɛ. Amina. Ala ka sini kana di ma. Ala ka ni cɛ kɔrɔ nabolo. Amina. Ala kana nafolo dɔ cɛ. Amina. Yarabi Ala ka mɔdɔn ko Ala k'o nɔgɔya. Amina. Nse. Ala dɔn. Amina yarabi. Mbura. Nse. Wala sɔlɔ dɔn. A bɛ kɛ cogo di? Ala ka sini kana di. Ala ka kɔrɔ nabolo. Ala ka ni muso kɔrɔ. Ala kana nafolo dɔ ɲɔgɔn cɛ. Yarabi Ala ka mɔdɔn ko bɔ a la. Nse. Baba. Dumuni kɛ. Mun no? I kura. Ne buramuso. Wallahi. Yɔrɔ mun yɛrɛ ka di ne ye. Ne yɛrɛ bɛ fɛ e ka mɛn an baara yan yɛrɛ. Sogo kɛ wo n cɛ bɛ n kɔ. I bɛ client kɔni yɔrɔ. N bɛna tile. Ni wula sera n bɛ taa. Bon ne bɛna ne kan ka taa baara kɛ yɔrɔ. Ala ka se ni ɲuman ye. Ka segin ni ɲuman ye. Ala k'i lakana. E kun taara min? Ne kun taara maa ka crédit de san. Tile kan sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la. I y'a mɛn? Kana na mɛn dɛ. Awɔ n tɛ mɛn. Ma, e ma crédit yan? Crédit? A nana o. Téléphone kɔni bɛ so kɔnɔ. A nana o. Haya. Ma, wallahi hali e ka to yan wa. Ka to yan wa? Kabini e nana, mankan foyi de tɛ ka kɛ wallahi. Mankan wa? Mankan kun bɛ to ka kɛ yan de. Ayisa, e m'a faamu ko n'ale bɛ yan ne bɛ to k'ale bali bitisiya ninnu na ne bɛ ka digi a la. Ne nana tantɔ kɛ a b'olu t'aw ma sɔrɔ. Ne bɛ taa fɔ yɔrɔ la baarakɛyɔrɔ. Haya, ka se ni ɲuman ye. Ala k'i lakana. Shaka. E nana mun na? Ayisa ne kun bɛ n'i wele yɛrɛ de sisan. Min ma? Ne ma f'i ɲɛna k'i kana to ka na an ka da la yan wa? Ne y'a f'i ɲɛna k'i kana to ka na an ka da la. N'i na kuma sera, da tɛ dɛ, e bɛ don fo so kɔnɔna na. Shaka e yɛrɛ kɔni ko ni fitinin dɔrɔn e b'i pɛrɛn-pɛrɛn mɔgɔ kunna. Ayi sa kana denmisɛn a y'a fɔ. Ne tora ka nin ko ninnu fɔ k'olu de don sa n'i na kuma sera e bɛna mɛ n'i tora ka kuma f'i ye a lajɛ yɛrɛ de i y'a faamuya i y'a faamu wa? Awɔ n y'a faamu. An ka taa ka bɔ yan. Ça va? Gurumna ça va? Mun de bɛ yen? E bɛ ka tugu ne kɔ tan mun bɛ yen? Mun de kɛla tan? E bɛ ne kɔ mun de la? Ça va? Ça va. Voilà, ne mɔgɔ kelen-kelenba de b'i la. E mago ne la, e bɛ ne dɔn? N bɛ fɛ k'i ka numéro di yan. Ne t'e dɔn foyi. E bɛ n ka numéro di e ma cogo di? Ne ba, i la sa, i ka numéro di yan. Ne mɔgɔ kelen-kelenba de b'i la. E yɛrɛ kan ka taa ci dɔ la. I ka numéro di, a pereselen don wa? A bɛ k'i fɛ quoi. Ok, n y'a mɛn. E tɔgɔ? Mima. Kuran t'a la, n bɛna tila k'i wele quoi, i y'a mɛn? Awɔ. Karamɔgɔ, i ye saraka kɛmɛ fɔ ne ɲɛna. Ne y'a bɛɛ lajɛlen bɔ. Nka ne ma jaabi ye fɔlɔ dɛ. Hakili sigi. Saraka bɔlen
ani jaabi ka sɔrɔ yɔrɔnin bɛɛ o tɛ kelen tile filanan I bɛna jaabi sɔrɔ. N ka karamɔgɔ nin bɛɛ la kɛ jɔn ne kelen ka ne nisiri ŋanaŋana ka da ne kun ne yɛrɛ de bɛ fɛ ka bɔ a ka nin kɛwale ninnu kɔnɔ mais ne ayiwa dɛ cɛ nin dɛ ale bɛna solution sɔrɔ o la. Bon o ye problème wɛrɛ sɔrɔlen dɛ sabula muso b'a bolo den kelen b'a bolo. N ka karamɔgɔ o ye cɛ furulen ka ban walima. Lajɛliw y'a yira I n'o cɛ a ka hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo de mais ko nin daminɛ a bɛ gɛlɛya mais laban e yɛrɛ bɛ segin ka na fɔ ne yan nɔ I bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ a kɔnɔ. Ni ko tɛ karamɔgɔ Ala k'o kɛ ne bɛ siran ɲin. Ok ka se ni ɲuman ye. Amin. Saga. Mela. Saga. Mkarela. Sigilen no gisuma. Saga bine fɛn dɔ ye. Ni fɛn diyara ne ye koyi. Ne m'o faamu dɔ fɛn jumɛn? Saga fɛn dɔ jiginna ne kɔnɔ bi. A ka ca ni san yirika ye o ɲɔgɔnna ma jigin ne kɔnɔ sa. Baba, e yɛrɛ bɛ ka ne siran dɛ, o ye jumɛn ye? Saga, i ye denmisɛnnin ye, i t'o ɲɛdɔn. E ye ne siran, ko ne nana sɔrɔ e sumanen don cogo min na. I ye denmisɛnnin tɛ fɛn ɲɛdɔn la, fɛn min ta moto dɔ kan ka na sa, fɛn y'o dɔ ye fɔlɔ. An tɛ taa joona. N'an ma taa joona sinon mobili ninnu nana taa k'i a to yen nka. Ni tɛ ka mun fɔ i y'an fɔ lase dukɔrɔmɔgɔw ma n diyara n yɛrɛ de ayi nin y'a daminɛ bali daminɛ de a bɛna daminɛ sisan daga sigilen ta k'an tun fɔlɔ maa tɛ ni diyara ne cogoya mun na i ye wele n filɛ. Ok. Mima, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ka di ne ye. Ne bɛ fɛ k'i furu san. Merci nka ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ dalakan yɛrɛ bɛ n'a tigi cɛ k'a bɛ furu. Mais est-ce que o pɛrɛnnen don e furuli kama sisan ne kɔni pɛrɛnnen don k'i furu san.
E yɛrɛ tɛ ne dɔn yɛrɛ. Ne ye diyara ne ye. O ye ne bɔ quoi. Kabako. Mima, hali k'a fɔ ne ye k'i b'i réfléchir o ka di ne ye quoi. Ok, n y'a mɛn. N bɛna réfléchir. Problème t'a la. N'an se k'an bɛn o la. Awɔ, an b'a kɛ ten. Wallahi Burus. A kɛra sansi ye koyi. N ko an bɛ ka se ani kari wulili sima kɔrɔmisi ye. Tiɲɛna i ka muso ne b'a la n ka kari bɛ cogoya min na. Kari kura de don i ba a bɛ se hɛrɛ la so. Ne b'i ɲininka o la koyi. N ka wari dantigɛ. Don min na ne ba nana n ka mankan ka segin. I ko mama cɛ bɛ se tile fila kɛ. A tile fila kɔnɔ e mun jɛ? Ne de y'a dumuni sɔngɔ a fɛn bɛɛ lajɛlen a bɔra ne de kun. N ka wari dantigɛ. I ka wari dantigɛ. N ka wari dantigɛ fakɔrɔba n ka wari dantigɛ. N ka wari dantigɛ. N b'i deli ala kama. Wari in b'a d'i ma. Gɛlɛya de bɛ yen sisan walahi an tɛ ka wari foyi sɔrɔ mais i pasa tɛ n kɔrɔ tile fila in na n bɛ wari in b'a bɛɛ d'i ma foyi tɛ n kun sisan e kan ka ne sutura. K'i patienter janga patienter ne ya fakɔrɔba ne tun ma dɔ wɛrɛ fɔ i ka nin maɲumanko kuma ninnu dɛ ça me fait mal n ka wari di yan ne mago bɛ n ka wari de la o ne kun y'a to musokɔrɔba kun ka taa n kun tɛ wari ko kuma f'i ɲɛna. Mais e ba ta yan. E ka mun b'a la ne ba don wa ye ba de don n ka wari dantigɛ. Ala kama i b'a dɔn yɔrɔ ka gɛlɛn Mama. lajɛ i filɛ ka mun kɛ nin den yɛrɛ ɲɛna n'a fɔra e bɛ kuma sugu fɔ ne ma nin cɛ man ɲi. Den tɛ bilen o a den b'a bɛɛ kalama a ba bɛ dɔn den ka wari di yan. n bɛ wari d'i ma i hakili sigi. K'an hakili sigi i n'a fɔ n hakili wulilen de don n'a ka wari bɛ di yan. Sa mun kɛra. Ne ko mun a bɛ ka nin k'i la mun na. Sa kan'o bɛɛ ɲɛɲini o to yen n bɛ mun ɲini fɛ dɔrɔn kana i ba juguya bila i kɔnɔ i ba ani ne ni ɲɔgɔn cɛ o to yen i y'a mɛn n'i tilala i bɛ n sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la n bɛna taa baarakɛyɔrɔ la wala n yɛrɛ walawala tɛ foyi ye ici. Ça va? Ça va. Merci t'es là. Sa ta fɔ cɛ k'a kan ka warimisɛn di ka na sa. I ka taa n ka warimisɛn minɛ ka na. Kɔni baasi t'i la wa? Baasi foyi tɛ yen. O don na
ne faralen ɲɔgɔn ni a ma fɛn k'i la bolo. Ma foyi ɲɛna. Ne e tun bɛ e ta dɔ la a ma ne diya dɛ. Ne yɛrɛ tun t'a dɔn fɛn fɛn tun b'e la. N'a fɔra e ɲɔgɔnna muso ɲumanba ko e ka ye nin kɛcogoya la ne ma fɛn faamu la dɛ. Ne bɛna taa. E bɛna taa. Ko ne kuma min fɔ kɔnɔw m'e tɔɔrɔ dɛ. Ayi o tɛ. Komi o don ta in kɔfɛ n ko n bɛna a lajɛ i bɛ cogo min na. An ka taa n ka t'i bila. Fatim. Nah. Kana tu sono deh. Nieme. Leti aku me fa nieme. Ni join ne bora. Ni kiri ka drone no. Ete yo ne kan ardi na Fatim. Eba law. Shune ngana da sogore. Mi klagana. Mima, ne wuri fe. Ni ikuro te muso kun. Ito. Sebela. Lagi kuma da ta tuwa. Ice kan ti. Wallahi. Ipi o fana mi fudo. Bi fuere kada ga nenga tusu baya be. Na condition be ituran ko ko na jaran ko. Fana be entalagan di ma. Kalau da madu ituran ana furu be. Sebela. Ne ma fiya wallahi arke. Obijane re. Ne ri nyine na ka fe. Odunare. Ni temetola. Theodore tugulani ko take Allah ya kama. Choro ka tuyi ko. Kutugo. Kana na foki be dimi wala sa. Nya fo wuce tuni. Sisa kana dimi ne. Atugulani ko di donc ay ni dili ko ni ga numéro dari makali mo ko kile ma bari benela. Ni fene nga numéro dango. Awani. Nya fo ngata ke. Ebe ya dimi no. Ne te ka dia kuma nya fo ban. On sisa ne fene numéro dama. Donc ne weli ya rendez-vous dine man ne nyoy. Wa ko ni ma chere la ko ni kadali. Ko kali be fega ne furu yere di. Be dina sube ta de. Mune bi ka numéro dama. Ha? Di pa ndo ita fo go itale ru ka ba. Donc ore ka die quoi.
N'i y'a ye e ma don fɔlɔ e bɛ kɛ nin mana ko ninnu ta ka ne sɛgɛrɛ ni ne kumana dɔrɔn ko ne dusu ka bon e bɛ t'i ka numéro dɔ ma ka tila ka taa n'o ye rendez-vous ka t'o ka rendez-vous kɛ yɔrɔ la han n'a kun ye fɛn dɔ k'e la yen dun e bɛ taa min ma tila e bɛ taa min han e ka fɛn bɛɛ ye kɛlɛ o de man di ne ye ne y'a fɔ n k'i ka mun dabila o dabila sa e yɛrɛ b'a dɔn ni e bɛ sɔn nin ma cogo di ni ne kun y'a kɛ muso wɛrɛ la a kun diya e ye ai mais e b'a dɔn e ka di ne ye o de la ne y'a f'i ye kana nin ɲɔgɔnna kɛ nin ma di ne ye quoi i y'a faamu n y'a mɛn sa n t'a ɲɔgɔn wɛrɛ ye tila ka numéro ye effacer n y'a mɛn an mana fɔ k'an bɛ an nisɔndiya don o don i bɛna ni balawu wɛrɛ ye ka hali fɛn n jo t'a la sa yafa n ma n t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ e b'a dɔn e ne cɛ de sa t'a la an ka taa so ni fɛn kɔfɛ John, ne m'a f'i kana to kana ne nɔfɛ an ka dala yan nɔ I t'i bɔ ne da la ne kana ne nɔfɛ aw ka da la mun b'aw fɛ yen I cɛ n'i bɛ siri I cɛ ɲɛ I bɛ manamana ko kɛ carré kɔnɔ I cɛ a bɛ so kɔnɔ fɔlɔ da a bɔlen don bon voilà ne nakun tɛ fila ne nakun ye kangarida de n bɛ k'a ɲɛ b'a la a bɛ n ka muso dɔ nɔfɛ ko muso o ye muso jɔn ye Fatim Fatim n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna I cɛ n'i b'a lamara cogo min na a lamara ten n'i bɛ kangarida ɲɛna n'i bɛ mun kɛ mais a bɛɛ ni san bɛrɛ cɛ n'i y'a ye Fatim ninnu ka da la bi i t'i cɛ faga walayi bɔ n kɔnɔ kan ni deli yɛrɛ de ko ye cɛ in faga ka da ka bɔ ne da la cɛ in nɔgɔkisɛ den tɛ ne Rose la bilen a faga yɛrɛ de walayi ko tɔɔrɔ la ten o waati ne kɔni nakun ye dɔrɔn ka na n kangari ma n kɔni ye n kɔnɔta de f'i ɲɛna Fatim ye e ka muso de ye n ka muso de don kɛ e fɛ ka mun de fɔ e furulen de tɛ wa kun b'i ka I jɔ fɔlɔ wa I b'a dɔn ko depuis dugu jɛra ne ma boisson min ne ma cigarette min hali k'a layɛ i ka fɛn dɔ bila na wari foyi tɛ ne bolo yɔrɔ I ka ko bɛ tan tɔ nin yɔrɔ I y'o ye wari t'i kun mais ni wari bɛ ne bolo ne bɛ wari d'e ma wari foyi tɛ ne bolo ni semaine bɛɛ I kana n wele I kana message ci ma I kana John le tanti dis-moi mun de la mun kɛla John a nana yan tuguni a ye mun k'i la kɔnɔ m'i bugɔ dɛ a ma bugɔ tanti ni fana y'a f'i k'i ka fara a la sa hali k'a to yen nɔ n y'a kɛ cogo bɛɛ la n k'a ka fara n'a mais a tɛ ka sɔn ka fara n'a n b'a kɛ cogo di Barwa. Jalo. Ala fama de. A kɛra o. Somɔgɔw. Kɛra sa. An b'a baasi foyi Baasi foyi tɛ. N fɔlɔ k'i sisan. Jalo. Sisan kow ma nɔgɔn. Walahi. Jalo cogoya foyi tɛ ne bolo. Ne ka baarakɛyɔrɔ la ne bɛ taa ka segin a ye dɔrɔmɛ 20 sɔrɔ de o ye baara ye. A fɔ ne ka dɔgɔ kelen tɛ Fali ka dɔgɔjɔ ye a don ne bɛ taa wa a don ne bɛ segin dɔrɔmɛ kelen ne t'a sɔrɔ walahi a bɛ kɛ cogo di. Lakɔrɔba bɛ est-ce que i tɛ taa olu ka yɔrɔ la
Jallo a fa safullahi alu ga yoro alu wasu bakati alu be klinga wasu mugula ayo do alu tara fone na burama ko ane di burama ka naso ngobo alu be klingo wasu bakato kuma mfo ni ne yɛrɛ kulo b'o la ni ala cɛ ne bɛ sɔn ka taa hali ni sɛgɛ bɛ n faga ne bɛ sɔn ka taa ko n bɛ taa baara la alu fɛ yen ne bɛ n ka maɲumanko bɛ jɛ n'o de mais ne tɛ taa alu baara dɛ alu tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. An tawa. Se. Toro se. Se. Na ji suna da riba. Jiwo ga yi. Buwa. Yalla. Ini buwa sigi boro la no. Mina dumuni woro yana ba mai. Ibe shefani jumere fe. Dira kala. Ai na fara. Buwa kana fasa. Ini taka so dumuni na kile fula na mbika fembe ki. Taka so. Telo kuma iterke fasa. Tuko dumuni wori kadini na bi woro do dumuni na te so dumuni na a cheme wa. Mina zo kono bolo. Yalla jalo. Sergei. Non so fa sicuro che era che lo cominciato prima con era un po' padre ni chico con la ma devo con il brado jalo ala isitira la jalo era lui so fa se mi frai jalo material me fega te sigi ga dima wa okay program tala ni tara be ngafuli fo madam ini ala ce ni ka bo godin dai muso era ga ke dugu na simai na nyabe mukula abake kuma bife mene mu tara bi tasuma dai take safina wallahi jalo ni bene muso ni jogodo ite songa ni kuma fo beni da kanta ne bawro ba fa da kai mima sama me jafa ite mo sife ikele ko ite mo sife ikele ko mima ite mo sife sama me jafa ikele ko ite mo sife ikele ko Kena ya da America mima alga fare ki benefit Allah gara sengeli doro misalan kambe mima fogi ben fesa mima son Mima, mune de la. Tanti de. Iboro nere di agli bi fla na nga chenya kula. Ay muni. Shara ke. Dunguru ninu ngoni bitaka ugasu. Ati so ne gataka ugasu. An ni ne aboyere da kata be ni kumbe dari la. Ni mo audi fam. Me ta to wakati mnani kanga ta no fina. Ni bi fega doyere di. Iska tika fendori dugunila. Usika kesa. Usika ni interdit ya kasula tugudi. Apa fendori dugunila. Iyi man. Na kera fendugulila. Kofe ibnu nyayi. Hor fendo beni akilla. Esi niti shaga beni. Na bola ni kan kariga do soyona. Iso wo fene keke. Tanti mena. Awo.
Bara! Mune kɛra? Rose, i bɛ pɛrɛn kunna ta cogo di ta? E b'i sigi ta k'i ɲɛ jugu mɔgɔ min si banna. E bɛ sisan malo tɛ yen dɛ, tulu bannen don, sukaro bannen don. Hali bi k'a ta k'a su daga la, a tɛ ne bolo. Ne yɛrɛ de sɛgɛnna Bakɔrɔba. Kuma bɛɛ ne de bɛ k'e dépanner k'e wuli wotoroko la. Ne yɛrɛ min débrouiller bi a ma ɲi han. Ah, Rose. I kan ka sabali sa. Wallahi i kan ka sabali. A kun bɛ ne kun wagati min na, e b'a dɔn ne bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ k'i ye. Mais ni wagati gɛlɛyara, i kan k'a faamuya. E ye ne muso de ye. I muso tɛ yen dɛ. Muso b'i bolo i tɛ se k'ale suma. Kɔngɔtɔ bɛ se ka kuma mɛn. N'i y'a mɛn muso cɛ n'i fa bɛ ka fa de. Dɔ kɛra ten ne Bakɔrɔba. N'i m'a lajɛ ten han, walahi i bɛ ka ne tɔɲɔ furu ɲɔgɔnya la. Rose, e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan? N bɛ fɛ k'an balo. N bɛ fɛ k'an balo de. E lajɛ. I kɔni i su tɛ ne ka du kɔnɔ yan. Jumɛn? Parce que ne bɛ ka n seko ni dama wɛrɛ. Ko ne mun tɛ e ka so kɔnɔ yan? I su tɛ yan. Walahi ne kaburu yɛrɛ bɛ yan. Bakɔrɔba dɔ kɛra ten. Hali ne bɔra kɛnɛma sigiɲɔgɔnw bɛ ne ɲininka. O kuma nin tɛ Worozi mun de bɛ Worozi la? Kuma bana de b'a la. N bɛ ka mɛn kuma fɔlɔ ko ba don min an bɛ ka mana sɔn ka kɛnɛ. Kɔngɔ bɛ ɲini ka n fa ye i ka so kɔnɔ yan nɔ. Rose, t'a fɔ sigiɲɔgɔn y'u ka dumuni d'i ma, t'a f'u ɲɛna. Ne t'a fɔ sigiɲɔgɔn ɲɛna dɛ. Ne t'a fɔ sigiɲɔgɔn ɲɛna. N'i dɛsɛra n kɔrɔ i bɛ n labila n bɛ taa. Dɔ wɛrɛ tɛ ne cɛ den fila kɔ koyi. Bakɔrɔba kɛ n'a tɛ ɲɛ k'a tɛ tigɛ kɛ walahi ne taa n ka so. Dɔ kɛra ten. Hali n teriw bɛ n dɔgɔya. Wa i bɛ bɔ k'an da lɛfɛ kɔnɔ ka yala ni n ka kuma bɛ fɔ yɔrɔ bɛɛ. N musoya don ta dɛ, a bɛ n sɛgɛn dɛ, a bɛ n ɲɛn dɛ, a bɛ n tɔɔrɔ dɛ. Ne bɛ e tɔɔrɔ kɛ. Nka e bɛ ka suma di ne ma. E bɛ ka ne balo wa? I bɛ ka mun de di yan? Bakɔrɔba, sigiyɔrɔ suma tɛ nin na koyi. E bɛ ka mun de di ne ma? E k'o fɔ ne ɲɛna. Rose, kana dɔgɔya dɛ. Kana dɔgɔya. N bugɔ sa. Ayi, a dama tɛmɛna. Bakɔrɔba Rose, a dama tɛmɛna. Ko foyi ma jugu ye cɛ fugari muso balo bali ka kɛlɛ. Ne ye cɛ ye ne bolo da ne ka bi o y'a furukolen bɛɛ salen. Ne y'i bolo da ne kan o y'a furukolen bɛɛ salen. Ni tɛ cɛ ye. E tɛ cɛ ye. Ni ne tɛ cɛ ye, e bɛ bɔ aw ka so ka na ne bara yan. Rose, n tɛ ka se ka fɛn nana ye du kɔnɔ sisan. Mais ani n tɛ cɛ ye o, u tɛ kelen ye. Rose, i y'a dama tɛmɛ kojugu. N'a dama tɛmɛ i bɛ n balo de. N'i tɛ se ka ne balo kɛ, an k'a furukolon jɔ. An k'a furukolon jɔ. Ne tɛ to yen ko denkunsigi kɔngɔ ka ne faga koyi. Ni ne tɛ se k'i balo, e bɛ na ne ka du kɔnɔ yan. Ne ka kuma lamɛn. I dɛsɛra de. N'i dɛsɛra f'i k'i kɛ cɛ de. Cɛ yɛrɛ b'i bolo cɛ kɔnɔ min ka mɔgɔ faga. K'i pa de bɛ ne bɛ se ka n débrouiller yɛrɛ i kɛra fugari de. N'o don kɛ han ne bɛ taa. I b'i débrouiller n'i denw. Shaka. Oui. E ko dɔ fɔ k'e donna so kɔnɔ. Ni m'a f'i ye k'e kana donna so wa? Ne y'a f'i ye k'e kana don, i donna sa kɛ. Ne ko muso sɔrɔ. Donc o kɔrɔ bɛ jɛ ni min e ta, ni ne ko min bɛ e ka taa yɔrɔ wɛrɛ i bɛ taga. Ayi. Yafa ma san ta ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. Ayi tɛ e ni cɛ dɔ. Cɛ ŋa n'o fɔ sa. Fɛn min ye yɛrɛ ne kun ti fɛ ka nin. I y'a fɔ wa? Donc n'a bannen taa quoi. Cɛ taa ka bɔ yan. I ka taa ka bɔ yan nɔ. O n'u an ka bɛɛ to yen nɔ. An k'a bɛɛ to yen. Ne ka sira b'e la. Taa ka bɔ yan. N'a y'i ja. N'o ye bɛna kɛ mun mɔgɔ sugu ye de.
Ne m'a f'i ɲɛna o don ŋ'e kana taa tun ko ne bɛ na ne m'a f'i ɲɛna ŋ'e kana taa tun ko ne bɛ na Sunɔgɔ minɛ o mun sunɔgɔ mun de b'e la tile fila in na mun de la e bɛ ka kɛ tan tɔ e bɛ ka kɛ e k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna tan ne m'a f'i ko ne bɛ furu de fɛ ne ma dara ni fa tɛ ka wuli la ne m'a f'i ɲɛna n ko furuko kuma ne tɛ fɛ k'a mɛn nin wagati in na ne kulo la dɛ ne ba n tɛ furu ko an bɛ cogo min na tan o man di yan ne e bɛ fɛ ne k'i i b'a dɔn ne bɛ ɲini ne a bɛ ala na kira cɛ ɲɛ bɛ na ne furuko kuma n'i y'a da siɲɛ wɛrɛ ni wa Ulang tak sokong, udah. Tak sokong. Ya me furu. Ulang do sokong. John. Ida bona. Lebih info mana? Subaga bon deh. Subagani. Tanti. John ye ɲɔgɔn ye da la sisan. A kɛra cogo di? Ne yɛrɛ fa ma diya ne la yɛrɛ. Tanti. A kɛra cogo di? A ye mun k'i la? Mun kɛla? A ye mun k'i la? An tun tɛ polisiw wele. Ayi, an ma s'o la. Bɛɛ bɛ ban don dɔ la. Nima, e tɛna mun de b'e la? Tanti dɛ, an ne ko kana taa Saka ninnu fɛ. Ne de ma Ala minɛ ka taa kariya don Saka ninnu ka so. Jaja Saka fa ni Saka ba tɛ bɛn. Jawulu bɛ mankan de la Saka kun tɛ fɛ ne ka bɔ o de kalama. Ne de taara mankan sɔrɔ yen. Ne de bɔtɔla ni Saka bɛnna da la ne siran kojugu. O fɛnɛ ye tigɛ sugu dɔ da ne ɲɛ kan an kɛlɛla walahi. Ja kun bɛ k'o de dogo ne la. Nin bɛɛ bɛ ban. E ma dɔn e yɛrɛ ni ne ta in kɛra baara ye. Bezi. Ouais, Mima. Ça va? Ça va. E ne wele ko ne kana sisan o ka di yan. Bezi. Ne ko e kun ye kuma min fɔ ne ye i bɛ sɛbɛ de la a tiɲɛ ne la. Ne ma bɛ sɛbɛ la kɛ. Mɔgɔ bɛ ne ɲininka ko ne bɛ sɛbɛ la bilen o. Ne yɛrɛ tun bɛ sɛbɛ wa i ni soden dɔ dɔrɔn kelen don. N sɔnna i kun ye min fɔ ye. Mima e sɔnna k'i bɛ ne fɛ Mima. Ok, problème t'a la. Tellement que ka di ne ye. I bɛ fɛn min ɲini barama kɔnɔ n'i y'o sɔrɔ barama datugu da la dɔrɔn o ma se i ka barama dayɛlɛ quoi. Ah, joli. Très bien. Non, diyara n ye yɛrɛ de. Non, diyara n ye. N'i sɔnna ka ban film banna. A ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ tile fila in na, i y'a mɛn? Inchallah. Ok, problème t'a la. Caman tɛ taa o waati sa. Pioni. Ouais, grand sœur. T'as le droit. Non, c'est qu'un fouetté. Bidare ni ye bidaya. C'est grand sœur, c'est. Regarde ton droit. O kuma e ye mun de mɛn ou bien e ye nouvelle jumɛn sɔrɔ? Non, c'est grand sœur, c'est Bikadi. Bikadi cogo di t'o fɔ ɲɛna. Ko ne tun bɛ den dɔ nɔfɛ a mɛnna
mais nga i b'a la bi ale wele kan ka ɲɔgɔn ye ko ne ye fɛn fɛn fɔ k'ale sɔnn'o ma k'ale bɛ ne fɛ o yɔrɔ la n bɛ sanfɛ o bɛ duguma wa n ma se k'o ye. ne kunkolo ma se ka nin kuma ma est-ce que o ye ko jɛlen ye grâce jara wagati jɔn jɔn de bɛ muso nɔfɛ o ma sɔn i la yɔrɔnin kelen dɔrɔn ka na i profiter ko ale bɛ e fɛ e fana kɔntannen don la. grâce jarabi ka kɔrɔ n'a yɛrɛ nin jɛlen yɛrɛ yɛrɛ mɔgɔ min kun ko k'a t'i fɛ o tilala k'i wele k'a b'i fɛ ni kɔni nin ka film banna ka ban nin bɛ ne fɛ yɛrɛ yɛrɛ bon n bɛna n'a don k'a yira bɛɛ la an ka cɛ nin ka ko banna. ka tugu muso ko ka mɛn o ka don kelen dɔrɔn ka na a fɔ k'a sɔnna. grâce ko banna sa jarabi ka kɔrɔ n'a yɛrɛ e fɛn mɛnna n'a ko k'a tɛ ne fɛ mais o tilala k'a fɔ k'a bɛ ne fɛ munumunu ko jumɛn bɔra c'est a bɛ ne fɛ de ne tɛ nin ko nin kelen kɔni ne tɛ mɔgɔ lamɛn na yɛrɛ nin ɲɛnabɔra yɛrɛ. ɲaɲini ka ɲa fɔlɔ. an bɛ misasi jumaniw na appel jumaniw ni vocal jumaniw ne bɛ lamɛn yan. ne kɔni ne ma sɔn nin ma komi i yɛrɛ ka kuma k'i tɛ ne lamɛn sinon ne kɔni kunkolo ma sɔn nin ma. grand sœur nin kelen kɔni finiw banna dɛ. bɛn sa a bɛ k'i nɛgɛ. hali ka ne nɛgɛ a tɛ ka ne nɛgɛ dɛ. wa ne kunkolo ma sɔn. ok problème t'a la i bɛna ye an bɛ n'a dɔ ye i bɛna ye yan. n'ala don la an b'a kuma tɔ kɛ. problème t'a la. Uncle. Bawa ha? Iya gana. Somo. University la. Pasti. Tema. Terus. Eter musodo. Abe. Ni boto ya. Awan yang boto da wala. Kana baranya. Akadi kon. Ya. Baranya ngofi. Gila. Cek mana baranya. Eter muso. Akili nuka ko bede dane. Wallahi. Ne akila furu ye jigiya ani sutura de mais e terimuso ta kelen ma tɔɔrɔ ani malo de mɔgɔw ɲɛna a b'a kɛ i n'a fɔ a bɛ ɲini ka san de mais ni mɔgɔw taara a bɛ jahamana de jigin ne kan walahi ne yɛrɛ t'a dɔn i terimuso nin kɛra baara ne bolo dɛ walahi a bɛ ka nin bɛɛ kɛ mun na ne b'a kalama wa a to yen n bɛna kuma a fɛ tiɲɛna bakɔrɔba mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn cɛ ɲumanba baarakɛla mɔgɔ sɛbɛba t'o yen nɔ ka nin ko sugu nin ta ka kɛ la tiɲɛna o rose jo tɛ nin na n'ala sɔnna ma n bɛna kuma a fɛ a mɛn sisan cɛ firi ka gɛlɛn dɛ ko mɔgɔ bɛ nin ta ka kɛ la a bɛ kɛ cogo di mɔgɔ min tɛ sanu dɔn o b'o kɛ o ye tiɲɛ ye n'ala sɔnna ma n bɛna kuma a fɛ a mɛn inshallah awɔ ka segin ni ɲuman ye inshallah kɔkɔ uncle Lila somɔgɔw dun a kɛra di baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen ale k'an wele a bɛ cogo di e ni fama tuguni sigi b'an fɛ Lila Lila ka se ka bali k'i tunu ta wallahi a bɛ cogo di a ni fama Rose ne n'an ka cɛ yɛrɛ bɛnna saga ka taa baarayɔrɔ la awɔ Lila tɔgɔ de bɛ ɲɛ baarayɔrɔ la koyi funi tile y'o ye san kalo 12 n bɛ taa baarayɔrɔ la dɛ n'ala sɔnna dɛ ani 2 tɛna gɛrɛ ne kan ne terimuso ka n'o fɔ sa fɔlɔ la waati min a kun b'a bolo a kun tɛ k'a kɛ yan sisan n'a t'a bolo e kan k'a dɔn k'a fɔ ko garisɛgɛ de ɲuman ɲɛ sisan nɔ muso tɔgɔ muɲu ka sabali ye koyi ni den kelen tɛmɛnen ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka ban e de kan ka essayer den i delila yɛrɛ Leila i tɛna ka tiɲɛ f'i ɲɛna aw muso gananiw bɛ ko ka jɛ ka fari min na aw kɔnɔ ko muso anw minnu bɛ furuso la anw tɛ ka sɛgɛn a tɛna kɔnɔ ko ne bɛ nin so ɲɛnamaba in kɔnɔ ko lafiya de bɛ ne kan ne fɛn bɛ n yɛrɛ ne ka ko ka jɛ ne ka tumi ne ka dumuni ne ka fɛn bɛ n yɛrɛ n balo n yɛrɛ fini den kelen sɔrɔ cɛ fɛ i kan ka muɲu ka sabali e bɛ se o waajuru n'o mɔgɔ sɛbɛbɛ la i ye bila diɲɛ kɔnɔ mun na i ma furu la ɲini ka t'i sigi furu la ka mun ne la kɛ an ka nin kuma in yɛrɛ ta parce que e ka waajuru de
Ni se va la ge. Kita misi ko. Atara no propere. Nta wa me jango kai. Ana kuma bla. Ayi. Ya me. No ko data. Akai. Ayi. Net nata. Net ma so ma ya ne. Ebe Clara fa mu be ko fe. Una yo la kuni ko ko e ko re. Kuni ka. Nimboli jara ne koi. Jara ne koi. Kabin ne hakili tɛ ka se ka bɔ i la yɛrɛ. Ne bɛ ka miiri la dɔrɔn. Wallahi hali ni ne bɛ seliji ta la ne hakili bɛ jigin la. I b'a dɔn ko kelen de bɛ ka kɛ ne yɛrɛ la. Han. Kuma kelen de bɛ kɛ ne yɛrɛ la. Ah, est-ce que n tɛ ko dɔ y'an ni ɲɔgɔn cɛ? A kɔni tɛ ko gansan. Nin mana kɛ ko min ye. Komi an bɛ ka taa an bɛ se an bɛna ɲɛ dɔn. Siga t'o la. A kɛra cogo di? N kɔnɔ ta ne la. Ala kama. Sabali. Bideli yɛrɛ de Ala kama. O ni Ala kama. O don e ni mun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka da la ni ne kan ka. Ayi, n tɛ terikɛ dɔrɔn de don, n cousin de don. An bɛ ka taga ci de la. Ne ko e fɛ ne ka mun de k'e la? Ne ko mun de ka di e diɲɛ kɔnɔ? Ala kama sa, ne cousin dɔrɔn de don. An bɛ ka taga ci de la. An bɛ ka taa ni tanti ka wari. Wari? Awɔ, a ka par wari. Tanti ka par wari? Awɔ. N t'a da. Kɔfɛ. Mun kɔfɛ? Wari tɛ ne bolo, wari b'ale de bolo. N b'i deli yɛrɛ de Ala kama, n to Ala ye sa. Sini na, n bɛ taa n ta la. Y'a mɛn? Mɛ n'a kɛra cousin ko min n tɛ perese. Taa ka bɔ ne ɲɛkɔrɔba. Cousin nɔgɔlen di. Ne ko mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ? Ayi, an ka yɔrɔ namɔgɔ dɔ de don. A ko ne ka baara dɔ de ɲini a ye, donc k'o de bɛ ka ɲagami ma, a bɛ ka da ne na bi. Tiɲɛna san baarako fana ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn dɛ. An bɛ taa ni san. An ka senna yala. Ok. E mun tɛ kɛ wele? I ko k'i ka sira tɛ mɔgɔ min na i b'o wele mun na? Ne ko bi ne bila ka e wele yan? Ne ko k'i pelen de don. Awɔ i kun ko pelen min dɛ k'i gulongulo cɛw la. Hali ka nin ɲɛni kɛ tan a bɛ ko ne min e yan a kun gulonnen don ɲɔgɔn na. Mais e sɔnna ka ne kɛ. Ni mankanni dɔrɔn i taara ka taa i nɔrɔ cɛ wɛrɛ la sa kɛ. C'est a ɲɛna quoi. Mais e t'i miiri dɛ i y'a faamu. E t'i miiri. Nin dala mankan in kosɔn e bolila ka taa cɛ wɛrɛ nɔfɛ. O tɛ wa? E ta b'i yɛrɛ labɔ i y'a faamu. E ta b'i. Jɔn bɛ k'i wele? N diya jɔn bɛ k'i wele? Allo? Kana nin numéro in wele quoi, kana wele bilen. Kana nin numéro in wele quoi. A n'a cɛ de jɔlen don. Donc n'i ka cɛ in de yan. Ne y'ale de ye sa kɛ. Mais i bɛ ne faga ni dusukasi ye. Donc kɔrɔba ja k'an ye kuma fɛ k'o bɛɛ ko o taara fiɲɛ fɛ quoi. Han?
itu kalau kuma ndife ka me probably ani ndife ki yenye na ya ndife ki yenye na ya nto ne mi yoro Siapa ibu kan ni asalnya majai kok. Uncle, Bismillah. Awak. Alak nak pasi. Menak kerap pasi, ukah down je. Do down mah. No, bal mamsu yang nanyai. Me chair itu kok. Kawar jalu. Wafu mau ubah korban. Kan don dia tanto. Bal mamsu. Bagari jalu. Wafu mau ubah korban. Dala sonama. Mina saraga dofiye. Niya saraga nubuah botola. Sini bena. Cey, bagari jalu bagorba. Mina mena koli kagitai. She jemankele. Ani kami jekele. Ani yela uru din saba. Ya famya. Anu bi fendo fere sugula ko norla ba. Ibina anu din saba. Mina lo la ke feon kala. Kadima. No bagari jalu bigi sawe. Wala sonama. Oh. Ani kami jekele. Oni sira kana noi. Sheni kaminu. Ani norambanu. Isego era mana gemi. Ibo o dauma. Komi furu do. Pegang isego tamayra ge furu gola. Okay. Ala kambe sababa. Entrez. Aku mana nak orang ngau kena beliau. Amen. Aku retard lah. Sigi mana? Kurang masih yang kerja. Ayi. Walai. Ini jatuh ke lembaran. Cukup retard. Ini kan aku dah ganti now. Mana orang ngau kena sah. Saya mana aku teraci dulu. Okay. Oh, ini. Okay. Ibadah itar dong. Itu kan yang baraja orang lain. Okay. Ini apa? Semua. Kau bersila. Isi. Oh, bismillah. Lima. Mau fu. Nanti. Mau fu ke? Dia cerita game ni cukup dia. Nah, jiro mah.